ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye cɛ dɔ bɛ Niger kɔnɔ a ye vocali dɔ ci an ma ko min ye comment ça s'appelle français i y'a faamuya b'a la k'u ka délégation dɔ bɛ k'u kun da vers le trois frontières ko minɛn caman b'u bolo u bɛ ka taa trois frontières fan fɛ an bɛ cɛ ka vocali k'a la k'a yira an ka ɲɛmɔgɔw la k'a yira an ka sɔrɔdasiw la k'u jɔlen ka to u k'u hakili to o yɔrɔ ninnu na quoi parce que minɛn caman de b'u bolo u bɛ ka taa vers le trois frontières an bɛ cɛ ka vocali k'a la k'a yira an ka sɔrɔdasiw la u k'u yɛrɛ kɔlɔsi u k'u hakili to u yɛrɛ la an bɛ vocali jouer n'an bɔra yen nɔ kunnafoni lankolon dɔ bɛ ka circuler ko an ka sɔrɔdasi ta nin kɔ ko sara donna ta bɔra ta bɛɛ nkalonfin an b'an da don o la k'o walawala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Batuli Ɲangi musow ka muso sarama i y'a faamuya b'a la fantanw jigi an bɛ ale fana ka kɛwale ka an da don o la k'o fɔ dɔɔni bon ni waati man ta an tɛgɛ ma gɔnjigiba n'o ye Mohamed Ali Bacile cɛkɔrɔba min fɔlɔla misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ an bɛ fila di ale ma ne balimaw an balimakɛ dɔ bɛ Niger a ye vocali ci an ma k'a fɔ ko faransɛw tɛmɛna olu ka dugu la ko minɛn caman de b'u bolo ko k'u kunda vers le trois frontières aw yɛrɛ b'a dɔn le trois frontières i y'a faamuya b'a la jihadiste ninnu bɛ don o yɔrɔ ninnu de la jihadiste ninnu ka base caman b'o yɔrɔ ninnu de la i y'a faamuya n'i bɛ fɛ ka Mali kɛlɛ i bɛ tɛmɛ n'o yɔrɔ ninnu de ye le trois frontières a ko minɛn caman de tun bɛ barika ni mɔgɔw bolo i y'a faamuya b'a la ko bɛ k'u kunda yɔrɔ in kan an bɛ cɛ kumakan k'a la an ka sɔrɔdasiw k'u hakili to o yɛrɛ la. Oui, salam alaikum. Balimakɛ Abedi, ça va ni ce? Alhamdulillah. Voilà, n ko nouvelle dɔ bɛ yen bon an t'a fɔ ka mɔgɔw lasira mais fɛn de don min bɛ yen a nouvelle tɔgɔ ye Faransi militaires minnu bɛ Niger olu ye mobili caman ni kati caman ta u bɛ ka taa trois frontières la donc u sera dugu dɔ la ko Tilaberi u sera yen fitiri fɛ u y'u jɔ dugu kɔfɛ su kora waati min na u y'u ka lumière ninnu faga phare ninnu faga hali clientɔ ninnu u y'u bɛɛ faga ka sɔrɔ ka dugu traverser ka sira minɛ ka taa trois frontières la donc o ye bɛ mɔgɔ lasira parce que minnu bɛ k'a ɲɛfɔ n ye o ye sɔrɔdasi de ye Niger sɔrɔdasi dɔ de ye ne wele u bɛ k'a ɲɛfɔ n ye donc ale fana y'an ka mɔgɔ sigilen de ye min bɛ Niger ye voilà donc vraiment ko an k'a fɔ an ka mɔgɔw ye k'u ka janto u yɛrɛ la et puis ko Tchad sɔrɔdasi caman de nana ka don Niger dugukolo kan yen donc o ni sɔrɔdasi militaire français ninnu o n'olu bɛ ka collaborer mais k'u t'a dɔn sɔrɔdasiw ninnu bɛ taa yɔrɔ min na c'est à dire sɔrɔdasi minnu bɔra Tchad ka na Niger o ni Faransi sɔrɔdasi ninnu de bɛ ka collaborer mais olu t'a dɔn ko Tchad sɔrɔdasi ninnu bɛ taa yɔrɔ min quoi donc olu ye jateminɛ u ka jate la yen Tchad sɔrɔdasi ninnu kan ka taa Burkina frontière de la quoi donc or que Mali ni ala kan kisi a ma ni cɛnni nana Mali la yan comme a nana Niger nana Burkina de la quoi n'a nana Burkina fana an b'a fɔ ko ala kan kisi a ma ni cɛnni nana Burkina an b'a fɔ ko a nana Mali la donc k'an k'an janto an yɛrɛ la quoi o de nouvelle bɛ yen bon n ko n b'a partager nin ye i b'i hakilila lajɛ a la en tout cas il faut demander information. Voilà n bɛ cɛ lajɔ yan aw yɛrɛ tulo b'a la janfa bɛɛ lajɛlen bɛ ka labɛn Niger kɔnɔ parce que Mali ni Burkina bɛ ka dimi min don o la o fana tɛ sigi u yɛrɛ ma dɛ mais an b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔ fɛ an n'an ka sɔrɔdasiw fɛ o jɔlen ka to an ye bula min sɔrɔ ninnu na an ye dimi min don ninnu na u bɛ ko sugu bɛɛ de kɛ walasa u bɛ se ka dankari kɛ an na cogo min na mais u ka misɛn Mali ni Burkina tɛgɛ bɛ ala de bolo an ma foyi ɲini ni basigi ni lafiya tɛ an ma mɔgɔ fa neni an ma mɔgɔ ba neni an ma bi mɔgɔ kan an ko an balimaw ka kisi saya ma an balimaw ka kisi joli bɔ ma an y'o dɔrɔn de ɲini ni mɔgɔ min ko Mali tɛ lafiya Burkina tɛ lafiya i bɛ taa tɔ ɲɛfɔ lahara wa i bɛ malo ka taa fɛ aw yɛrɛ ye cɛ ka vocal lamɛn a ko sɔrɔdasi baden de tɛmɛna olu ka dugu dɔ la ko Tilapia walima dugu jumɛn je me rappelle même pas i y'a faamuya ko sera dugu in na su fɛ o ye mobili lumière faga i y'a faamuya b'a la ka mobili faru k'u bɛɛ faga u bɛ ka mobili boli i y'a faamuya b'a la faru t'a la kilontan t'a la foyi
mobili ninnu bɛ ka boli dibi la ka dugu traverser i y'a faamuya bala u tɛmɛna o dugu la mobili ninnu bɛ ka boli dɔɔni i y'a faamuya bala k'u kunda tura frontière kan mais u bɛ don dugu kɔnɔ waati min na o ye mobili lumière bɛɛ faga ka don jamana kɔnɔdenw ɲin'a ma ka sɔrɔ ka dugu cɛ ci ka taa vers le tura frontière ko n'o fana bɔra yen nɔ Tchadi sɔrɔdasi baden de nana i y'a faamuya bala o ni tubabu ninnu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo o bɛ ka taa vers le comment ça s'appelle Burkina fanfɛyɔrɔ la o bɛ ka taa Burkina fanfɛyɔrɔ la an b'a fɔ i y'a faamuya b'a la ala k'an kisi ninnu tɔɔrɔ ma mɔgɔ m'u ta tiɲɛ ala k'u ta tiɲɛ mɔgɔ m'u malo ala k'u malo ala k'u dɛsɛ ala k'u halaki k'u kɔ jeni k'u ɲɛ jeni u sigilen tɛ dɛ u sigilen tɛ u b'u sen ka su ni tile walasa i y'a faamuya b'a la o bɛ se ka dankari kɛ anw ka ɲɛnamaya la cogo min na parce que ni anw tɛ o tɛ balo a cɛ ka information fila ye vocali ci ma i y'a faamuya b'a la n tɛ cɛ in dɔn foyi mais ala y'a sigiyɔrɔ bɛn Niger tubabuw bɛ ka fɛlɛ sugu bɛɛ tigɛ u bɛ ka janfa sugu bɛɛ labɛn u taara Tchadi sɔrɔdasi caman fana ta ka na fara o kan i y'a faamuya b'a la bɛɛ kan ka tɔ faamuya a su fɛ tiɲɛni minnu bɛ kɛ i y'a faamuya jadisiw bɛ dɛmɛ cogo min na turadisiw bɛ dɛmɛ cogo min na u baara ninnu de bɛ sen na mais ala ka hinɛw la k'u dayɔrɔ sumaya u y'an kɔ k'i min na ala k'a nɔgɔya mali aradari ɲa bɛ i y'a faamuya b'a la burukina la mali aradari ɲa bɛ Niger la ça veut dire an dafa dugu ninnu mali aradari bɛ k'a bɛɛ surveiller a bɛ k'a bɛɛ contrôle kɛ foyi tɛ don an ɲinɛ ma ni ala na kɛra sɔnna jugu fɛn fɛn ma ni kunda mali kan i b'an jɔlen sɔrɔ yen nɔ an b'i bo da pinɛ la an b'i bo da pinɛ la an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw kunnafoni dɔ bɛ ka circuler kunu ani kunasini i y'a faamuya b'a la sema mɔgɔw fɛ a ko an ka sɔrɔdasi ta nin kɔ ko jadisiw y'u faga a donna ta bɔra ta ko mali sɔrɔdasiw bɛ ka dɛsɛ jadisiw bɛ k'an ka sɔrɔdasiw faga an ka sɔrɔdasiw dɛsɛra nafa t'u la tuguni a bɛɛ nkalonfin hali kala ma an ka sɔrɔdasiw wagasi hali kala a ma an ka sɔrɔdasiw wagasi information lankolon ma tɛmɛ a kan nkalonfin ma tɛmɛ a kan information fɛn fɛn bɛ ka di a bɛɛ nkalonfin ala ma ye kira ma ye an ka sɔrɔdasi bi bi in na ni ko i b'an ka sɔrɔdasiw hali mɔgɔ kelen faga o la an ka cɛ baara b'i bolo dɛ parce que minɛn sugu bɛɛ b'an bolo bi se sugu bɛɛ b'an ye an bɛ se ko bɛɛ la bi ka dankari kɛ an ka sɔrɔdasi kelen na n ka cɛ baara don dɛ jadisiw yɛrɛ b'o kalama n'aw nana aw jɔ ko an ka sɔrɔdasi ta nin kɔ sara nkalonfin kunnafoni lankolon don i b'a nkalon don u yɛrɛ y'a fɔ dɛ k'o tɛ sigi o bɛ ko sugu bɛɛ kɛ k'an tɔgɔ tiɲɛ o bɛ ko sugu bɛɛ kɛ k'anw la décourager u baara ninnu de bɛ sen na faransi bɛ nkalon tigɛ la sema mɔgɔw olu dɛsɛra olu ta tiɲɛna olu bɛɛ bɛ nkalon tigɛ la mais an bɛ dugawu de k'u ye ala ka hinɛw la k'u dayɔrɔ sumaya u y'an kɔ kiti mun na ala ka nɔgɔya ala tɛ barika don nkalon na abada wa nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ de nkalon kɔ ye malo ta tiɲɛ ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na batuli ɲangi fantanw jigi muso kelen min nana n'a ka nafolo ye i y'a faamuya b'a la ka don fantanw na ka miiri sini lahara jɔn don na batulu ɲangi don walahi muso in ye mɔgɔ ɲɛnama ba bi bi na fantanw hakili ka sigi fantanw jigi ka fa fantanw ka ɲɛsuma sɔrɔ grâce à batulu ɲangi ni ne ye dangaden dɔw ye k'olu bɛ bila batulu ɲangi la mais jigilatigɛ don ni ne faso kumasuruden dɔw ye k'olu bɛ batulu ɲangi nɛni mɔgɔ kɔni ka sunkuru don dɛ gɔrɔbɔne monte en puissance dɛ mais c'était une honte pour toi mon frère ko batulu ɲangi ye asimi muso place minɛ k'a kɛra première dame ye ni batulu ɲangi ye asimi muso place minɛ nin cogo de la an b'a fɔ ko alhamdulillah parce que an ka laɲini tɛ foyi ye fantanw ka lafiya faso wari ka k'a kɛcogo la wari fɛn fɛn bɛ batulu ɲangi bolo i yɛrɛ ka kuma ko moribo kɔnɛ de y'a d'a ma a donna ta a bɔra ta a bɛ ka du mali kɔnɔ a bɛ ka don fantanw na fewuruziw bɛ ka jɔ siraw bɛ ka dilan ɲamaw bɛ ka cɛ i y'a faamuya b'a la sow bɛ ka jɔ ka di fantanw ma fantanw jigi bɛ ka sigi bi mais IBK muso tun bɛ première dame a ye nafolo min suɲɛ a ka bon hakili ma IBK muso tun bɛ a ye miliyari hakɛ min détourné a ka bon hakili ma IBK muso tun bɛ yen nɔ dulɔ tun bɛ na sa faransi yan de wari bɛ suɲɛ ka na da faransi banki kɔnɔ u nafolo bɛ suɲɛ ka taa bila banki mondiale kɔnɔ a tɛ nafa ɲɛ olu ye a tɛ nafa ɲɛ jamana ye mais i yɛrɛ ka kuma ko batulu ɲangi ko moribo kɔnɛ de bɛ wari d'a ma
moto kone kana danga warda made hani asime warda man tant que batu nangi beka wari la bara mali kono abeka emploi créer abeka bara di jamana kono doma abeka kenya di jamana kono doma abeka dumini di jamana kono doma amba fuko alhamdulillah rabbil alamin mali jowati de sera akunu autumbe fangala na fura fen dira awma aw na ke globa mi français ka ke sunguru bataye ka ke mugolangolo nyaye anga sabe anga wari tunte circuler mali kono na fura be bushi mali kono be suya mali kono obutu ja Espagne porno be tourner no bolo be da musumani bobaraka mugolangolo ya sugu be ka enfantanya ka bantanya nimba yira ko batul nyangi suka sana wunyana mawuye batul nyange duwa denya abe ala don abe kera don abe ka wari fen soro abe ka di fantoma abe ka wari fen soro abe ka emploi créer abe ka wari fen soro abe ka Bamako nyama beche ame kunu aka premier dame munun tumbe ana aka ya fama président de munun tumbe olu ye mun de ke faso na folo tumbe ka so tumbe ka ke munye ibe ni lagasa dende ko buba fane buba sumaworo mo min sugu madon abe pampa na ko mitineni e maseka mali de ça veut que e maseka malien kele kito mali kono e be na malien kele kito mali ko fede hein e tumbe mo min ko anyo tigi ya famille anyo tigi frappé ko tigi gen ka bo fangala o tigi era sara be lahara e be tami e be taro djuma e wa ninche ya famille la tere jugu de mana do ko la billahi o côté nya soro imai atara seder mo ka kene ka lu gena ka bo onine suba faila buba fane mana do ko de la o côté nya buba fane be ko de la barkate do ko la atura atete koya o gena ka bo fangala atura ibeka koya ibeka gena ka bo fangala atura amnata maiga koya o flane kuma sulu buba fane be ko de la ala to ko fe wa barkate do ko la anitri sigi ko be dofo ya famille la batuli nyangima moro ko de ba financer de ya famille bala asimi de ba financer de adunata o ka financer o ka jamana na folo ta ka dama en tant que batuli nyangi be ka anga na folo di fantoma abeka anga nyama uche ya famille bala abeka emploi créer wala mba fo alhamdulillah ala be malien fe kra be malien fe mais outle la munde kera ibe ni bonne ma wolo nunde sigile ku be dofo mo bawma mo mu ma nyawu yere sunguru batala ala jugu mo mi manya abana fai o de sigile be tunala so den kelen kono ino hala tse ka bo abe comme abe prison de la mo sita rodon français kono ya o de sigile be na dan rolenye e masaki ra magodla be mo de magodla e masaki ra jobe mo de jo bonne ma wolo ala jugu buba suma woro mo mi suguma don e mase ki banchini bo sunguru bayala Bamako baruso ni nyoronche e bi ni dado maliko jumena e bi ni dado mal e wa ni dona koko la ni malote te foso sanke hadi kat kablat se ni fanga na kuma mase ema fanga mi mebi billahi be bo fara ka dese buba fane ni esra ka fenke ni fanga na ko onte halalai e dona ko jumena ko anyana e ye bara jumende damne jan ko ni ala barka do ala e buba fane tura balontana ko ya ya famille bala e balontana bate ni mi ma nyogonye me ala mi da kama barakatila ha ni dona aljina ko ne be boli ka bwa kono kata du jagana ma kono e buba fane ala mi da tanya ere de kama ide mo fen nya dam ne nyon fe ide mo fen tu me balontana ko abeya fa nyajiche ka ba nyajiche ka kabla dusu suma me e fantini be ka bo dongodo ko depe ala kita kima nya oluye sambu sumaworo ifantini bora ka kuma ya buba sumaworo ko depuis ala kida ko luma nafa soro ila ede sigilembe ko be dofo batulu nyangi mimbe ka fantaw jigi fa batulu nyangi mimbe ka nyaman che ka bo Bamako batulu nyangi mimbe ka emploi créer batulu nyangi mimbe ka feuruzu dula mali kono bi hanni wari suane ni drama hanni faso war de drama abeka do faso la wari be ka bara te faso kona be ka fantaw ça ka be ka dominer de fantaw ma me kuna utu be ka ngwa na folo sunya e buba sumaworo 300 millions de dira ema iya do muna sunguruba ay masif la ya ha sunguruba ta mulu balia mo dala ni ne nu sigilenye bi ma photo re blakana a sigilen be sunguruba ko fe moto la ni ne ulu mato e bi ko lube do fo batulu nyangi ma digla billahi ben kali ala la buba fane har nan saraka kunu bila ete chigachi
ni e ta tiɲɛnen de ka bɔ diɲɛ dugukolo sanfɛ bilahi hali n'an sara ka kunu Buba Fane bilahi e tɛ ci ka ci bilahi e tɛ don da la ni e donna da la o kɔrɔ ko ala ko tɛ tiɲɛ ye ha mɔgɔ langolo ala jugu bɔnɛma wolo faralen ɲɔgɔn kan k'olu bɛ mɔgɔbaw lakari ha a bɛ se ka mun kɛ ni muso in na ni muso in bɛ k'a kɛ ala ye a bɛ k'a kɛ fantanw ye a bɛ k'a kɛ bɛɛ lajɛlen ye Buba Fane filɛ nin de Buba Fane ye n y'a tɛ sunguruba la kɔfɛ a filɛ nin Côte d'Ivoire de 300 millions dira a ma a ma miiri a balimaw la a ma miiri a sinjiw la a ma miiri a ka kabila la a ma miiri fantanw na a ma miiri maliyɛndenw ka baara la a taara bɛɛ don dulɔ la ni sunguruba Buba Fane de filɛ nin den langolo faso kumasuluden filɛ nin k'ale bɛ dɔ fɔ Batulinangi bɛ Mali de kɔnɔ a ka wari bɛ ka du Mali kɔnɔ a bɛ ka di fantanw ma e jugusago den a filɛ nin sungurubaw kɔfɛ san 40 ani kɔ walima si bɛ taa fɔ san 50 la muso t'a bolo den t'a bolo foyi a ka cɛya yɛrɛ tɛ marse yɛrɛ kuma ma se k'o ka kɔnɔ da muso la o jugusago den ninnu de bɛ a la k'olu bɛ mɔgɔbaw lakari e bɛ se ka jɔn kɛlɛ Mali kɔnɔ e bɛ se ka jɔn bɔ place la e kumakan bɛ se ka mun dilan diɲɛ kɔnɔ paga ni barika tun bɛ aw la aw tun bɛ mɔgɔ minnu kɔ olu tɛ gɛn i taara tugu IBK kɔ IBK ma malo a denw ma malo a denw tɛ de tunga la ni cɛ in mana kɛ mɔgɔ fɛn fɛn ala b'i ta tiɲɛ Buba Fane mana tugu mɔgɔ fɛn fɛn kɔ n'i ma sa i bɛ malo Buba Fane mana tugu mɔgɔ fɛn fɛn kɔ hali ni sanu de b'i bolo i laban bɛ kɛ garibu ye a ɲɔgɔn tɛrɛ jugu denma wolo dugukolo sanfɛ a ye taa ka famille la mun bɛ yen paga o de bɛ soni dɔ kɔnɔ yen nɔ don o don dabarabaya la don o don mulubaliya la e ma so ka ko dilan k'i to Mali kɔnɔ e bɛ ko dilan k'i to tunga la Modibo Kone bɛ bo visé ya Modibo Kone tulo bɛ e la ni e tun ye cɛ ye ni falen b'i ba sinji la i tun bɛ to Bamako de ka kɛ dabarabadenya ye komi Sakoba filɛ kaso la cogo min na Arasibati filɛ kaso la cogo min na maintenant tankolon ala jugu barika bannen i y'a faamuya b'a la mais fɛn bɛ yɛlɛ e la e ka panpan yan denmisɛn minnu tun taara olu ne tun bɛ fɛ ko de sabu que ko e bila kuro fara saba tigɛ quoi mais tellement k'a bɛ siran denmisɛnw taara u gɛn waati min na Buba Fane kogo ta Kasum Tapo ninnu olu si ma ye Bacili kɛlen de la sinon a bɛɛ bolila a bɛɛ bolila an bɛ Batuliɲangi fo ko ni ala y'i bila ɲɛfɛ c'est normal i bɛ sen ka min kɔfɛ ni ala y'i bila fadenw ɲɛ c'est normal i bɛ mankan min kɔfɛ ka n'i kɔfilɛ i bɛ k'a kɛ fantanw ye i bɛ k'a kɛ faso ye i bɛ k'i ka wari i bɛ k'a don a don yɔrɔ la wulu to ka kule a tɛ sugujɔ bali wulu to yen a ka kule a tɛ sugujɔ bali ka n'i kɔfilɛ dɛ i bɛ cogo min na dɔ fara o kan kana mɔgɔ jaabi kana kuma mɔgɔ fɛ kana video bɛɛ lamɛn taa n'a ye fantanw b'i fɛ bi Gorobonɛ monte en puissance aw tile la Gorobonɛ ma monte en puissance la aw tile la sungurubaw ma monte puissance la Karim Keita taara pɔrɔnɛ min tourné Espagne f'a bɛ ka a bolo da tubabumuso Bobara kan o tɛ i y'a faamuya wala Gorobonɛ monte en puissance ya o ni Batuliɲangi ta jumɛn ka fisa Batuliɲangi bɛ Mali de kɔnɔ Modibo Kone kana dan ka wari d'a ma dɛ a k'a bila banque mondiale kɔnɔ a ni wari dira Batuliɲangi ma n'a bɛ k'a don faso la n'a bɛ k'a di fantanw ma n'a bɛ k'an ka sira dilan n'a bɛ k'an ka ɲama cɛ hali n'a y'a ka wari sɔrɔ a ka hakɛ to dɛ sungurubaya la n'o s'en fout en tant que a bɛ ka don jamana kɔnɔ a bɛ ka dun jamana kɔnɔ a bɛ ka a baara jamana kɔnɔ a tɔ an ka sira foyi de t'a la faden sago ala jugu ka boli k'i ba to Mali kɔnɔ ka boli k'i fa to Mali kɔnɔ ka boli k'i ka kabila to Mali kɔnɔ ka n'i da sokuruni kelen kɔnɔ faransi yan hali tɛ se ka bɔ ka taa buru san k'o bɛ dɔ fɔ Batuliɲangi ma faso kumasuluden e bɛ don da la tuguni yan ni aw ta tiɲɛnen de pewu ni aw kɛra mɔgɔ i k'a fɔ ne ma ko tu wa i b'i sigi ka tunga la i ba bɛ sa i tɛ se ka taa kun da parce que Asimi t'a bila bi Modibo Kone tɛna bila Sadio Kamara tɛna bila ninnu bɛ sa fanga la k'i ka vie tiɲɛ pewu k'i yɛrɛ mago sa fu i tɛna nafolo sɔrɔ nin ko la i tɛna kɛ minisiri ye nin ko la i tɛna kɛ hali dugutigi ye nin ko la paga mais ni ala ye mɔgɔ kɛ baganden ye i bɛ kɛ nin cogo de la quoi ninnu ye baganw de ye e tun bɛ mɔgɔ min kɔ o tigi sara e tun man ka hakili sɔrɔ ka sigi i fa n'i ba kɔrɔ ye k'i ka baara k'i yɛrɛ ma mais ni ala ye mɔgɔ da danga kama i bɛ sɔn ko bɛɛ ma Buba Fane ninnu b'u sa cogo de la min ye Batuliɲangi ye fantan ko k'a f'u ye k'i ka n'i kɔfilɛ i y'a faamuya b'a la i kana mɔgɔ jate i bɛ baara min na t'o fɛ i bɛ silansi min kɔnɔ t'o kɔnɔ kana mɔgɔ jaabi kana kuma foyi i bɛ ka min kɛ Mali bɛɛ ɲɛ b'a la ko
Batul Nyange Asimi Muso Placé Mine. Batul Nyange Harne Asimi Sumro Placé Mine. Malé Magobe Mundela. Lafia ni Basigi. Batul Nyange Beka Lafia di Malé Oma. Avec un Malé Djirifa. Le reste, non, s'en fout. Ni war tundira Batul Nyange ma. Na tunana la Banque mondiale kono. Ni war tundira Batul Nyange ma. Na tuntara ya famela arrêt du Touabouma. Walma Kataka Wari du Touabouma. Antume tiga Batul Nyange la. Mais Batul Nyange be war fin soro. Nyaman beka cheba makobi. Nyadimido kono dimite. Feuruzu beka dlambi. Ka pano dlambi. Kanga feu dlambi. Kanga srau dlambi. Nyadimido kono dimite. Dumini beka di fantôme sunu tle. Nono malo. Tulu abeka di fantôme sunu tle. Nga tche har na ya ka wari soro ya famia bala. Srada de la non s'en fout. On s'en fout. Avec un bara minka sarabe ala bolo. Nantankolo ala jugu mogo langolo sigilen be na da nogole mogo mago tila I dati bana na fa foi tila I ka video yɛrɛ tɛ lamɛn mogo ti fɛ bɛɛ tigɛrɛ la bɛɛ y'a dɔn k'u ye faso kumasulu den de o de sigilen bɛ n'a da bara ye mɔgɔ kɔnɛ man ɲa dɛ a bɛ muso ko dɔrɔn de la e wuluden e sigilen bɛ min kɔfɛ o cɛ de ya e filɛ min kɔfɛ o cɛ de ya e taara wari di min ma o ye mun ye ah dangaden ninnu la ya filɛ 300 millions a y'o de sɔrɔ I bɛ ka nɔfɛ ka veutu sɔrɔ ka logement social sɔrɔ a labanna cogo di tunga la taga a labanna cogo di kaso la taga parce que Buba fana bɛ kaso de la bi Buba Sumaworo a bɛ kaso Buba fana bɛ fɛn kɔnɔ bi a ka jugu ni kaso yɛrɛ ye jatigɛ b'a kan n'a bɔra ko a bɛ taa buru san kɔ bɛ filɛ ɲa bɛ filɛ i y'a faamuya jatigɛ bɛ ɲini k'a faga ni Buba fana bɔra ko i y'a faamuya ko hali a bɛ taa ji de san jatigɛ b'a kan bi a ka bon hakili ma n'a donna a ka so kɔnɔ a bɛ tile bɛɛ k'a tɛ bɔ o jugu sago den o de bɛ n'i sigi ko Batul Nyange bɛ ta e donna ko jumɛn de la n'a ɲɛna I fa bɛ tile ka bɔ réseau sanfɛ k'i ye olu kuma sulu I ye olu jigila tigɛ depuis wolola I ma mago ɲɛ olu ye e de bɛ n'i sigi k'i bɛ dɔ fɔ walidenw ma ni muso in an bɛ nin dɛmɛ yan muso in ka dɔrɔmɛ kelen tɛ n kɔnɔ an ma deli ka kuma téléphone na mais muso in b'a faso fɛ muso in bɛ ka fantanw jigi fa bi muso in bɛ ka fantanw dɛmɛ bi hali kunu tonton Bubu y'a fɔ ko ale y'a fɔ a ka video kɔnɔ ko victimes bɛ yen M5 victimes bɛ yen muso in ye malo ni I y'a faamuya b'a la 20,000 k'a da malo kan k'a da tulu kan k'a da jaba kan k'a di fantanw ma mais IBK n'a ka famille an ka wari tun bɛ ka taa dun min IBK tun bɛna da hôtel kelen kɔnɔ yan hôtel kɔnɔ yan su kelen $100,000 IBK muso tun bɛna dulɔ buteli kelen san dulɔ buteli kelen $3,000,000 e Buba fana wari tun bɛ k'a d'i ma I ma miiri ni fantanw dɛmɛli ye sunguruba fila kɔfɛ I bɛ taa wari min di ni sunguruba ma ni tiɲɛ don malo la k'a di fantanw ma olu tun b'i dɛmɛ bi I tun b'olu y'i kɔfɛ bi mais wari kɛra mun ye ça veut dire k'i da don ninnu da la quoi c'est même pas la peine quoi mais comme o bɛ ka bin ni musoba in kan an kan ka ni musoba in dɛmɛ sinon an tɛmɛna ninnu na o an valeur ka bon ninnu jabili ma depuis ne nin danga ya ka nin ku tigɛ ya ani bi a ma kɛ mɔgɔ ye n ye video kelen de k'a kan ani bi a ma kɛ hadamaden ye Nantankolo ala jugu e donna ko jumɛn de la n'a ɲan'i bolo e tugura mɔgɔ jumɛn de kɔnɔ a ye hɛrɛ sɔrɔ e delila ka kɛlɛ jumɛn de gagné diɲɛ kɔnɔ a fɔ ne ye kɛ I nan'i jɔ yan ko Buwa t'a bila Buwa ma bila I nan'i jɔ yan Kaco Karim Keyita bɛ min mɔgɔ t'a dɔn yɛrɛ a bɛ yɔrɔ min na e donna ko jumɛn de la n'i ye sebagaya sɔrɔ ko la e donna ko jumɛn de la n'i y'o kɛlɛ gagné a tɛ yen mɔgɔ b'i ka temps perdu ninnu na e kana fɔ aw ye k'i ye kɛlɛ kelen gagné aw de tun ye Buwa ka défenseur ye Buwa bɛ min anw de ye Buwa kɛlɛ a ka sebagaya sɔrɔ ka Buwa gɛn ka bɔ yen ka Bubu gɛn ka bɔ yen ka Karim Keyita gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an donna ko o ko la an y'a wale ta an donna ko o ko la an y'o ko gagné an donna ko o ko la an ye sebagaya sɔrɔ anw parce que duwawu de bɛ anw kɔ anw ye halaladenw de an bɛ tiɲɛ de kan e donna ko jumɛn na ni gagné na ko la o don i taara CDR mɔgɔw ka kɛnɛ k'a kɛra kumasulu ye I mana tugu mɔgɔ fɛn fɛn kɔ a bɛ malo I mana don ko o ko la o ko tɛ hɛrɛ sɔrɔ Buba Sumaworo ɲɛmɔgɔden ala ka hinɛ la k'i da yɔrɔ sumaya bilahi ni bɛnbaga bɛ bɛn o b'i kun ci k'i da fara I tɛ n'i si kɛ kaso la ye o mɔgɔ bɛ se k'i si kɛ so kɔnɔ mɔgɔ bɛ se k'i si kɛ liberté tɛ e bolo hali n'i bɛ taa buru san I b'i kɔfilɛ hali n'i bɛ taa tulu san I hakili sigilen tɛ nin ye vie ye wa n tɛ vie ni tun sigiri ye mais ala ye ninnu da ta tiɲɛ de kama ni nin tun bɛ kodɔn bilahi depuis I bɛ ka sara nin tun kan ka dabɔ ko bɛɛ la ka sigi a fa n'a ba kɔrɔ ka tugu a ka balontannaw kɔ
mais danga de b'a ko danga den don a fa bɔra k'a fɔ n'o ye sambu mun yɛrɛ sambu fane bɔra k'a fɔ a video bɛ yen ko depuis ala ka nin den langolo in da dugukolo kɔ kan k'a ma mago ɲɛ olu ye a fa bɔra k'a fɔ dɛ sambu fane k'olu tɛ buba fane ka waritigiya dɔn k'olu tɛ buba fane ka sotigiya dɔn buba fane fa bɔra k'a fɔ yan i wolofa mɔgɔ fa ma kɛ réseau sanfɛ ni e tɛ mɔgɔ somɔgɔ ma kɛ réseau sanfɛ ni e tɛ i somɔgɔ yɛrɛ bɔra k'i lagosi yan mɔgɔ kan ka da don i da la Batuli Nangi tɛmɛ n'a ye taa n'i ka ko ye ala de y'i sɔn mɔgɔ sɔn tɛ ni mɔgɔw de tun y'i sɔn o b'a minɛ mais ala sɔn don ala tɛ bɛɛ sɔn dɛ wa ala t'a di bɛɛ ma k'i b'i kɔfilɛ fantanw na ala ye fanga di aw ma kunu a ye fantanw ka wari bɛɛ sonya ka fantanw bila maɲumatɔ ko la ka fantanw ka kalan tiɲɛ ka fantanw ka kɛnɛya tiɲɛ ka fantanw ka lakana tiɲɛ k'a kɛ sunkurubata ni dulɔmin ye ani voyage baw e bi anw ye mɔgɔ sɔrɔ hakili bɛ fantanw na ɲamaw bɛ ka cɛ ampoulaw bɛ ka créer mali février bɛ ka dilan muso e bɛ n'i sigi kukala ka ko gorobɔne monte en puissance aw tile la sagaw de tun bɛ ka monte en puissance la aw tile la wulu de tun bɛ ka monte en puissance la e sigilen bɛ min kɔfɛ o tɛ gorobɔne ya han i julankolon sigilen bɛ min ɲɛfɛ o tɛ gorobɔne ya mais fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ juguya bɛ mɔgɔ barika de ban juguya bɛ mɔgɔ nagasi galonbatigɛ a bɛ mɔgɔ ta tiɲɛ Modibo Kone su ka fisa ni IBK n'a ka kabila bɛɛ ɲɛnama ye Modibo Kone tile la Mali bɛ ka bonya Modibo Kone tile la baara bɛ ka kɛ tiɲɛ kan Batuli Nangi tile la fantanw jigi bɛ ka sigi fantanw bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ mais aw tile la mun de sɔrɔla aw ye na kelen fɔ anw ye min dilanna Mali kɔnɔ a tɛ yen a tɛ yen ni fɛn tun tɛ ka kɛ mɔgɔ tɛ kɛ ninnu fɛ Batuli Nangi depuis ala k'an da téléphone ma tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ mais ɲɛ b'a la a bɛ ka fantanw de dɛmɛ anw ka kɛlɛ ye fantan dɛmɛ de anw ka kɛlɛ ye Mali ko de Batuli Nangi bɛ ka wari fɛn fɛn sɔrɔ a bɛ ka don Mali da fɛ don o don mɔgɔ de bɛ ka dɛmɛ don o don mɔgɔ bɛ ka sɔn don o don a bɛ baara la o bɛ tɔ to wari la hali milliardaires tɛ se ka ko min kɛ Batuli Nangi bɛ ka kɛ bilayi waritigi bɛɛ fatɔ de mɔgɔ si tɛ fɛ dɔrɔmɛ kelen ka bɔ i ka wari la mais muso bɛ k'a yɛrɛ faga fantanw ye e bɛ se o la ka taa min muso bɛ k'a yɛrɛ faga fantanw ye e bɛ se k'o kɛlɛ ka taa min i m'a ye depuis i magara muso in na an bɛɛ bɔra i kama a bɛ san kelen bɔ ne t'i tɔgɔ fɔ parce que barika t'i la mais ne y'a ye ne y'i tɔgɔ fɔ bi i binna muso kan de Buba Sumaworo faso kumasulu den e b'i sa cogo de la Batuli Nangi taa n'i ka baara ye an b'i fɛ bi an b'i fɛ sini fantanw ye malo sɔrɔ kunu o ye malo sɔrɔ bi depuis sunkalo daminɛna kɔngɔ ma fantanw minɛ mais IBK muso tun bɛ fantanw to kɔngɔ la ka taa wari don dulɔ la an y'a photo ta yan a bɛ dulɔ san yɔrɔ la ka Karimu photo ta yan dulɔ b'a bolo ka IBK photo ta yan hôtel kɔnɔ su 1 miliyɔn 100 o kɛra yan ka fantanw to kɔngɔ la ka fantanw to o tɛ ka kalan dɔgɔtɔrɔso o kɛra sudon yɔrɔ ye foyi ma sɔrɔ aw tile la mais bi hɛrɛ bɛ yen hali ni ninnu m'aw jaabi hali ni anw ma jaabi a bɛ se jɔn de la hali ni mɔgɔ ma kuma fɔ a bɛ se ka mun de dilan foyi barika bɛ tiɲɛ de la barika tɛ nkalon na e Buba Sumaworo fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ i ni bɛnbaga bɛ bɛn o b'i kun ci k'i da fara déjà ala y'i halaki k'i ta tiɲɛ Buba fana bɛ kaso Buba fana bɛ ka vi cogo min na bilayi hali arasiba ci min filɛ kaso bɔnba la o lafiyalen don ka tɛmɛ Buba fana kan ni Buba fana bɔra kaso k'a bɛ taa buru san jatigɛ bɛ ɲini k'a faga a sirannen don tɔ t'a la o bɛ lafiya di mɔgɔ ma ni Buba fana bɔra ka so k'a bɛ taa dugu kɔnɔ bilahi jatigɛ ni tɔɔrɔ de b'a kan hali kaso ma fisa n'o ye n'i bɛ kaso kɔnɔ i hakili sigilen mais Buba fana filɛ so kelennin kɔnɔ muso t'a bolo den t'a bolo foyi barika bannen a mana tugu mɔgɔ fɛn fɛn kɔ n'i ma sa i bɛ malo a mana don ko o ko la ni malo ta a tɛ foyi sɔrɔ ni n donna ko jumɛn de la k'a sera k'o ko ɲɛnabɔ ni n donna ko jumɛn de la ni barika donna o ko la ni n tugura mɔgɔ jumɛn de kɔ n'o tigi ye hɛrɛ sɔrɔ a tɛ yen a tugura mɔgɔ fɛn fɛn kɔ a bɛɛ malo la i kɛra IBK fɛ yan IBK ATT fɛ yan ATT fa ye ATT mon père mon président o labanna cogo de bɔra fenêtre fɛ o ye koko ta k'i cun fo Sénégal i nana tugu IBK kɔ o ka fanga ma laban o sara siɲɛ kelen tɛrɛ juguden ala jugu sunguruba t'a la sunguruba welela ala bɛ barika de fɛ ko la ni sabe que ni e mi hakili to i ka kabila la k'i hakili to i fa dɔgɔkɛw la k'i hakili to i fa dɔgɔmusow la bilahi fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ danga tɔ sunguruba t'a la a dalu filɛ nin ye dɛ i ka wari tun bɛ taa nin de la filɛ
a ka wari tun bɛ taa nin de la filɛ muso dɔrɔn a bɛɛ muso cɛjugu hali a tɛ se ka muso ɲɛnama sɔrɔ a filɛ mɔgɔ lankolon e bɛ silamɛden jumɛn de ye ka t'i sigi walimusow kɔfɛ nin cogo la ka tila k'o foto ta k'o publier kodɔnbali ma tɛmɛ a kan an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nafa tɛ e la ne balimaw an bɛ na comment ça s'appelle Gonjigiba ne bɛ min fɔ Mise Ture ye n bɛ min fɔ Ture ye ni Bacili jiginna Mali kɔnɔ ani Kasum Tapo o wele justice la ni Bacili jiginna Mali kɔnɔ ani Kasum Tapo plainte do o kama Bacili de y'a fɔ yan ko Kasum Tapo ye anw ka 16 milliards sonya Kasum Tapo fana ko 10 millions dira Bacili ma u k'u mɔgɔ fila wele u ka taa kiiri la an ka wari dunna cogo min na u ka ɲɛnabɔ u ni ɲɔgɔn cɛ n'u ma se ka ɲɛnabɔ u ka don kaso la Ture bilahi ni sanfɛ ni fana garijɛgɛ wulilen don dɛ ni sanfɛ ala ye bɔda dɔw de d'i ma Ture bilahi ka ninnu mana jigin Bamako Ture kan ka plainte de d'u kama Ali Bacili ni Kasum Tapo an ka wari sonyana cogo min na u k'a ɲɛfɔ Bacili y'i kali bɛɛ ɲɛna yan ko an ka wari sonyana ko Kasum Tapo ye an ka wari dun o Bacili kelen ni Kasum Tapo de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bi hɔrɔnya bɛ min danbe bɛ Bacili bɛna mun de fɔ aw denw ye bi hɔrɔn siri juru y'a dala kan de hɔrɔn kan k'i janto i kumakan na Bacili ye mɔgɔ lankolon de ye n bɛna preuve d'aw ma a filɛ e bɛ hɔrɔn den jumɛn ye nin kɛnɛ kan e bɛ faso yɛrɛ wolo den jumɛn ye nin kɛnɛ kan e bɛ faso den ɲuman jumɛn ye nin kɛnɛ kan e bɛ faso halala den jumɛn ye nin kɛnɛ kan nin kɛnɛ in de ko ka Mali ci fila ye ko ka Mali tila fila ye ko ka maliyɛnw faga ko ka maliyɛnw gɛn ka b'u ka dugukolo sanfɛ e bɛ faso halala den jumɛn ye nin kɛnɛ kan Bacili ye mɔgɔ lankolon de a filɛ a bɛ sɔn ko bɛɛ ma fo ala tun ka e kɔ jɛni k'i ɲɛ jɛni nin cɛkɔrɔba ɲɔgɔn mɔgɔ lankolon mana diɲɛ kɔnɔ e delila ka maliyɛnden halala den jumɛn ye nin kɛnɛ kan faso bɛ buruja kɛnɛ min kan faso bɛ lebu kɛnɛ min kan faso bɛ ci kɛnɛ min kan faso bɛ dɔgɔya kɛnɛ min kan jamana kɔnɔdenw bɛ faga kɛnɛ min kan e delila ka faso halala den jumɛn ye nin kɛnɛ kan ni Bacili tɛ Bacili ye mɔgɔ lankolon de ye Bacili ye mɔgɔ jugu de ye Bacili tɛ kodɔnna ye a filɛ Bacili de tun bɛ nin kɛnɛ kan mun de bɛ nin kɛnɛ in kan Mali tilali mun de bɛ nin kɛnɛ in kan Mali cili mun de bɛ nin kɛnɛ in kan maliyɛnw fagali mun de bɛ nin kɛnɛ kan ka bin maliyɛnw kan Bacili de tun bɛ yen ko Azawa de bɛ sira min kan ko sira ɲuman don ko Azawa de bɛ ka baara min kɛ ko baara ɲuman don fo ala tun ka nin cɛkɔrɔba in kɔ jɛni k'a ɲɛ jɛni tellement que ala y'u halaki k'u ta tiɲɛ u nana ɲɔgɔn dalajɛ k'olu bɛ plainte de Ture kama yan bilahi Ture ni ninnu taara Mali la i kan ka plainte de ninnu kama ni ninnu taara Mali la kan k'u minɛ k'u don kaso la barika tɛ ninnu na sans que jama t'u kɔ sanga t'u la tɛ se ka pan baga dilan a y'u minɛ k'u don kaso la komi danga de b'u kɔ u y'a sans que fɛn min b'u kɔ a kuru la quoi n'u taara Mali la u minɛ k'u don kaso la ninnu de y'anw ka wari suɲɛ yan ni ne ye Bacili ye bi ko Ture tɛ kodɔn ko Ture tɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan or que kunu ale tun ye ministre de la justice Bacili ye jɔn minɛ Bacili ye kiiri jumɛn tigɛ tiɲɛ kan Bacili sera ka zon jumɛn de minɛ ka don kaso la la question est là zéro à la base bi Ture bɛ ka zon minɛ dɔ bɛ ka bɔ banɛni na jamana kɔnɔdenw bɛ ka bonya bi tiɲɛ bɛ ka fɔ Mali kɔnɔ Ture tile la i bɛ taa hali lahara bɛɛ bɛ nin seereya mais e tile la mun de kɛra Mohamed Ali Bacili komi i bɛ se tubabukan fɔ baw la i dabara ka bon i y'a faamuya bala i bolo k'i ɲɔgɔn kodɔnna tɛ yen mais e ye mun de kɛ faso ye don min na i tun bɛ pouvoir la don min na e tun ye justice ye mun dilanna zéro o de la ni ninnu donna ko o ko la barika tɛ don a la o ni mɔgɔ fɛn fɛn ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ M5 kɔnɔ a bɛɛ place sɔrɔ mais olu ma place sɔrɔ parce que ala de bɛ se a ka ko la ala b'a dɔn ninnu ye den modèle minnu ye o de la mana don ko o ko la a tɛ ɲɛ u bolo foyi t'a kɛ ni juguya ni nkalonba tigɛ ni hɔrɔnkolonya ta hɔrɔnkolonya de b'o lase mɔgɔ ma foyi tɛ nin lase mɔgɔ ma ni hɔrɔnkolonya tɛ wa maliyɛnden bɛɛ tigɛra aw la Mohamed Ali Bacili maliyɛnden bɛɛ tigɛlen bɛ aw la wa n'aw taara Mali la Ture kan k'aw don kaso de la Ture kan k'aw wele justice la anw ka 16 milliards a ka bɔ an mago b'an ka wari la 16 milliards a bɛ baara di maliyɛnden caman de ma Bacili y'i kali ko Kasum Tapo ye an ka wari suɲɛ n'u taara u mɔgɔ fila wele u ka sigi ɲɔgɔn kan tête en tête k'o kɛra cogo min na u k'a fɔ malidenw ye n'u m'a fɔ u don kaso la fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ
cɛkɔrɔba nafigiw ka boli ka b'u ka jamana kɔnɔ k'u bɛna kɛ nafigiya ye faransi kɔnɔ yan k'u bɛna plainte dɔ Ture kama k'u bɛna diɲɛmaw su k'u bila Mali la nin de bɛ ka kɛ Mali la dɛ justice tɛ yen dɛ tiɲɛ tɛ ka foyi mais pourquoi aw tɛ se k'o fɔ Mali la a bɛ n'o fɔ faransi a bɛ mun de ɲa foyi tɛ ni nafigiya tɛ cɛkɔrɔba nafigiw cɛkɔrɔba jahiliw cɛkɔrɔba minnu n'u fɔlɔla misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ aw kumakan tɛ ciga cɛ wa barika yɛrɛ t'aw kumakan na i ma ye aw malola i ma ye aw malola wa hali bi fɛn bɛ yɛrɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ bilahi bɛ ne bila Ture place la bi Kasum Tapo bɛ jigin Mali kɔnɔ Bacili bɛ jigin yen bilahi n b'u minɛ k'u don kaso la parce que jamana kɔnɔden bɛɛ bɛ ka Bacili ka nin vocal in jamana kɔnɔden bɛɛ diminen don nin kumakan in kɔrɔ Bacili ye min fɔ bilahi a ka di maliden bɛɛ bi nin jugement ka kɛ. Kasum de kelen sera yan 16 milliards dirhams k'a ka 97 k'a ka élection organisée la première élection démocratique après 91 à Dirama. Monsieur le Président d'aujourd'hui était Premier ministre. Kasum Yemunke Warina Abadon. Abadon. Angata Audit Kabi. Ni Kasum Machi Kasola. Otmanete Yerawui. Ibn Menekabo Andala, Chokoroba Galun Tigela, Dabe Mugubo, Dabe Nyanyabo, Maloa Kisekelentala. Nani mɔgɔ min ka hakilina bɛ bɛn don min na a bɛ tugu o tigi kɔ n'a ka hakilina tɛ bɛn a bɛ nkalon sugu bɛɛ da i la ani den ye 5 ni 6 de fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ ne y'a fɔ k'i tun kan k'i nɛ minɛ ka bɔ nin ko sugu ninnu kɔnɔ komi ne fa y'a kɛ cogo min na e kelen ma kɛlɛ kɛ M5 kɔnɔ e kelen tɛ min ma place sɔrɔ mɔgɔ caman de bɛ min ma place sɔrɔ a bɛɛ sigira a yɛrɛ ma mais ni e ko e tɛ sabali fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ wa aw bɛ taa kaso la dɛ bilahi Ture maliyɛn den bɛɛ dusu kasilen don nin video in bɛɛ bɛ ka jouer video in bɛ ka partager fan bɛɛ fɛ n'a y'a sɔrɔ Mali kiriko ye tiɲɛ ye n'a y'a sɔrɔ sariya ye bɛɛ de ta ye n'a y'a sɔrɔ sariya kan ka boli bɛɛ kan nin ye preuve d'an ye dɛ nin ye preuve d'an ye preuve filɛ a y'i kali fana dɛ. Kasum de kelen sera yan 16 milliards dirhams. Wa nin video bɛ maliden bɛɛ kun Ture bilahi kumada b'i bolo bi bilahi bɛ se ka ninnu wele bi ka t'u jɔ fanga ɲɛfɛ nin ko tiɲɛ a ka dɔn jɔ bɛ min bolo ka bila jɔ tɛ min bolo ka taa kaso la bilahi Ture bilahi ni nin ko taara k'i da bilahi sabu e tɛ don da la quoi e kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la i bɛ ka videomaniw ka video c'est que videomaniw ka video bɛ ka kiiri tigɛ o kan cogo min na ka kuma videomaniw ka video kan cogo min na i kan ka kuma nin fana kan o cogo kelen na videomaniw ka video taara ka t'u décortiquer tribunal la videomaniw ka video taara ka t'u yira tribunal la videomaniw minɛna k'u don kaso la nin fana kan ka ta baara kan ka kɛ ni nin ye a bɛ bɛɛ kun bi bɛɛ dusu kasilen don 16 milliards o ka dun nin cogo la 16 milliards o ka tunu nin cogo la bilahi n'aw m'aw da don nin ko la o b'a yira k'a fɔ n ka cɛ kiri fankɛlɛma de bɛ Mali kɔnɔ Ture wallahi i kan ka nin ko ta ansari ye i kan k'i da don nin ko la i kan ka ninnu wele k'u ɲininka i kan ka ninnu wele k'u ɲininka merde wayi ala ye mɔgɔ min layɛlɛ aw bɛ se k'o dɔgɔya ka n'u sigi faransi hali o tɛ maloya aw ma se ka ko min dilan Mali kɔnɔ bɛ se ka dilan faransi yan de aw ma se ka baara min kɛ Mali kɔnɔ bɛ se ka kɛ faransi yan de mun sɔrɔla a kɔnɔ ni malo tɛ Bacili ka Bacili gɛn f'a tɛmɛna a ka mobili la ka Bacili gɛn a kan ka don mobili min kɔnɔ a fililenw ma fo ala tun k'aw malo nkalon kɔ ye ta tiɲɛ de ka bɔ Mali kɔnɔ cɛkɔrɔba fila min ye ɲɔgɔn classé ka ɲɔgɔn wayiba ka bɔ ni ɲɔgɔn ka vie privée ye ka ɲɔgɔn di diɲɛ ma o de b'a la bi k'u b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma aw bɛna leçon jumɛn de di aw den ma bi aw bɛna mun de fɔ aw denw ye sini hɔrɔnya kisɛ kelen tɛ nin cɛkɔrɔba fila la a bɛɛ mɔgɔ sugu kelen Kasum Tapo Ali Bacili fa kelen ba kelen u bɛɛ bɔgɔ tara yɔrɔ kelen u tɛ ala dɔn u tɛ kira dɔn u ka ala ye nafolo de u ka ala o ye surafɛn minɛ de mais fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ mɔgɔ lankolon faralen ɲɔgɔn kan n'i kumana ko denmisɛnninw b'ale nɛni e den ye mɔgɔ joli nɛni yan i ma kuma o don dɛ e tun bɛ walifaw ka doso di den ma k'a ka t'i sigi media la k'olu nɛni o ma kɛ yan e denw ye cɛkɔrɔbaw ka jɛnɛya ko kuma fɔ yan k'a fa filanw ka jɛnɛya ko kuma fɔ yan ka di ko traité ko kafiri ko silamɛ tɛ ko n tigɛra di ko la e den y'a fɔ yan
o don ma si ɲininka plateau la k'i ka kuma i den fɛ ko i tɛ kuma fɛ k'a ni du ko bɛ jɛ don min na ko i ma bɔ a kalama o ma kɛ olu tun tɛ mɔgɔ olu tun tɛ walifa ye olu tun tɛ dɔw somɔgɔ ye i den tun b'olu nɛni don min na olu tun tɛ mɔgɔ ye kɔlɔnjugu jiri a bɛ kari a yɛrɛ kɔnɔ n'i ye min kɛ cɛw la n'i tagatɔ ye min kɛ cɛw la cɛw segintɔ b'o kɛ de e la hakɛ fɛn fɛn bɛ nɔfɛ ani tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ nɔfɛ i den de y'a lase i ma i den de y'a lase i ma ayiwa hali bi a ma ban fɔlɔ dɛ bilahi n'i ma sigi i yɛrɛ ma e laban bɛ taa kaso la n'i ma sigi i yɛrɛ ma fɛn bɛ yɛlɛ i la n'i tɛ fɛn min d'a kɔnɔ Mohamed Ali Bacili aw ye mɔgɔw tɔɲɔ tiɲɛ tɛ bɔ i da kɔnɔ wa i tɛ hɔrɔn ye danbe t'i la i ye faso janfa e de ye fantanw ka du ci yan u ma min u ma bɔn o hakɛ bɛ taa n'i ye lahara fantanw ka maɲumantɔko sugu bɛɛ kɛ ka sɛgɛn sugu bɛɛ kɛ ka tirikutɔrɔko sugu bɛɛ kɛ k'u ka wariw fara ɲɔgɔn kan k'u ka sow jɔ en tant que ministre de domaine mɔgɔ min ye du feere fantanw ma olu ma minɛ mɔgɔ min ye dutɛrɛnkolon feere fantanw ma olu ma minɛ fantanw de ka du taara ci se tɛ fantan minnu ye kumada tɛ fantan minnu ye k'u ka du ci k'u bila kɛnɛ ma o hakɛ bɛ taa ni e ye lahara bilahi n ye n kali ala la ni e ma fini bila fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ mɛ bɛ i tɛ ne ka anw de jaabi bi i sigilen tɛ ne k'i den filanw de jaabi bi hali fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ ka taa fantanw ka du ci o ni faamaw ka du a bɛɛ bɛ quartier kelen kɔnɔ a bɛɛ bɛ carré kelen kɔnɔ a bɛɛ tugulen bɛ ɲɔgɔn na fantanw ta bɛ ci se tɛ mɔgɔ minnu ye waritigiw ta jɔlen bɛ to ministres ta jɔlen bɛ to i y'a faamuya dibitew ta jɔlen bɛ to o kɛra an bɛɛ ɲɛna yan e bɛ n'i sigi ko e bɛ tiɲɛ fɔ anw ye e bɛ n'i sigi ko e bɛ kiiri fɔ anw ye e bɛ n'i sigi ko e bɛ hɔrɔnya fɔ anw ye o tuma ala b'a yɛrɛ sɔsɔ wa ala b'a yɛrɛ sɔsɔ an ka sɔrɔsiw y'u yɛrɛ faga yan ka jadisi ɲɛmɔgɔw minɛ a ka ca ni mɔgɔ 1000 k'o di e Bacili ma k'i k'u bila kaso bɔnba kɔnɔ condamné jusqu'à la mort jɔn de y'olu bila da tɛ maga nin si la olu bɛ kojugu kɛ n'o tɛ kojugu ye ni mɔgɔ wɛrɛ kojugu kɛ u da b'u la pɛlɛ mais olu yɛrɛ ka kojugu da tɛ maga o la or que nin bɛɛ kɛra anw ɲɛna nin bɛɛ dalilu bɛ nin bɛɛ preuve bɛ yen e bɛ taa min e bɛ t'i kun fara kogo kun wa an jɔlen bɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina i mana ko kɛ kunu i y'a faamuya n'i ye sira bila bi an b'a don tuloden kɔnɔ nous on est là pour ça an bɛ aw de kama n'i ye ko min kɛ kunu bi n'i nana n'i ye sira bila an jɔlen bɛ ka di tuloden kɔnɔ cɛkɔrɔbaya t'a la bonya tɛ si ye bonya ye kɛwale de hɔrɔnkolo cɛkɔrɔba lankolon ala jugu fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ faso halala den jumɛn bɛ taa nin kɛnɛ kan azawadu ka kɛnɛ kan sema mɔgɔw ka kɛnɛ kan faso yɛrɛ wolo den jumɛn bɛ taa nin kɛnɛ in kan faso den jumɛn bɛ nin kɛnɛ in kan e k'a lajɛ a bɛ kɛnɛ min kan e delila ka mali mɔgɔ ɲɛnama jumɛn ye nin kɛnɛ in kan cɛkɔrɔba in ma ɲi de mɔgɔ ɲɛnama tɛ hɔrɔn tɛ danbe t'a la a filɛ n'an ye nin fɔ k'an bɛ bɛɛ dɔgɔya nin kan ka dɔgɔya de e delila ka mali mɔgɔ ɲɛnama jumɛn ye nin kɛnɛ kan sogɛli ma deli ka ye nin kɛnɛ kan asimi ma deli ka ye nin kɛnɛ kan ne ma deli ka ye nin kɛnɛ kan faso halala den si tɛ min yɛrɛ nin kɛnɛ kan faso yɛrɛ wolo den tɛ min yɛrɛ nin kɛnɛ kan Bacili filɛ nin kɛnɛ kan mun de bɛ ka fɔ nin kɛnɛ kan ko ka maliyɛnw faga mun de bɛ ka fɔ nin kɛnɛ kan ko k'an ka dugukolo minɛ na mun de bɛ ka fɔ nin kɛnɛ kan ko ka janfa siri maliyɛnw kɔ kan ko k'an ka jamana tila 2 ye Bacili b'o kɛnɛ kan ko sema mɔgɔ k'u b'u jo fɛ quelle honte fo ala tun k'aw sugu yira mɔgɔw la janfanti ala jugu nen 120 de b'u da kɔnɔ bobara 150 de b'u la ni bo bɛ ka seri ka bɔ wo min fɛ ni k'i b'i bolo kɛ k'o bo kunbɛn o bɛ bo seri ka bɔ wo wɛrɛ aw bɛ taa min an jɔlen bɛ yan e n'i den bilahi fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ e n'i den bɛɛ fa kelen ba kelen e n'i den 5 ni 6 aw bɛɛ de kelen den in kɛra e yɛrɛ de n'a tun fɔra mɔgɔw ye ko Kasum Tapo ni Bacili bɛ fara ɲɔgɔn kan bi jɔn bɛ da la mɔgɔ tun tɛ da la ninnu ye nɛnini da ɲɔgɔn kan ka burujali da ɲɔgɔn kan Bacili tun bɛ taa ko n ka piscine kɔnɔ e n'i ka tubabu musokɔrɔba Kasum Tapo fana e ye 16 milliards sɔn ka ɲɔgɔn buruja hali a tɛ tɛmɛ kalo dama kan olu de tɛgɛ filɛ ɲɔgɔn bolo aw bɛna mun conseil ni mun hɔrɔnya de fɔ aw ɲɛ la question est là mais hali bi ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya aw mɔgɔ 2 fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ aw mɔgɔ 2 bɛɛ hɔrɔnkolon aw mɔgɔ 2 bɛɛ danbe tɛ aw la aw mɔgɔ 2 si tɛ min bɛ miiri min bɛ ala dɔn aw ka intérêt bɛ yɔrɔ min na don min na dɔrɔn a bɛ yen n'aw ka intérêt to ko min na a bɛ nkalon ta k'a da mɔgɔw la nin fanga place tɛ sɔrɔ yen hali cɛ min tɛ aw ye o tɛ se ka paga kɛ nin fanga in na wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ hali cɛ min tɛ aw ye o tɛ se ka nin fanga in bɔ a ja kan aw nana aw jigi kalifa Faransi min na Faransi ka misɛn
aw nana ka discours ka français kana walasa droit de l'homme mɔgɔw ka mɛ olu bɛɛ ka misɛn bi maa si tɛ min bɛ se ka fɛn kɛ mali la bi wa n'a taara mali la ture b'aw minɛ k'aw don kaso la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile n b'aw bila yan hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo la patrie ou la mort nous vaincrons n'i sigira i cɛkɔrɔba place la i bɛ bonya mɛ n'i kɛra hɔrɔn kolo an bɛ yan k'i di mɔgɔw ma i y'a faamu n'i kɛra hɔrɔn kolo ye an bɛ yan k'i ka kuma décortiquer Bathily ye hɔrɔn kolo ye bi Bathily ye nkalontigɛla ye Bathily t'a ka fɔta dɔn a t'a ka kɛta dɔn Bathily min ni Diko jɛra ala de tun y'u sabanan ye kuma min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ Bathily taara fɔ arajoso la ne ma ɲɔgɔn hɔrɔn kolo ye diɲɛ kɔnɔ nafigi fana soli Bathily ye nafigi de Bathily ni Diko jɛra yan a kɛra n tɛ nkalon t'a la n bɛ sunkalo de la kuma fɛn fɛn tɛmɛna ni Diko cɛ a taara fɔ arajo la M5 kɛlɛ banna bɛɛ taara i ka sira fɛ Bathily de tiri sigi ka Diko buruja hɔrɔnya kisɛ kelen tɛ cɛkɔrɔba in na danbe t'a la mɛ hali bi fɛn bɛ yɛlɛ la ɲɛ tɛ fɛn min k'a kɔnɔ salamu aleykum Zesika Mete k'i fɔ k'i wale ɲuman dɔn ne yɛrɛ fa ka dugu Bagunu ɲamɛ a cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ k'a bɛɛ fɔ Bagunu bɛɛ dugawu kɛ ɲɛ sunkalo in na Bagunu ka bɛɛ dugu 100 ani kɔ Bagunu ɲamɛ a bɛɛ ko k'u ka dugawu bɛ ɲɛ a bɛɛ dugawu kɛ ɲɛ ko n bɛ sira min kan ko sira ɲuman don Bagunu ɲamɛ n'i ye baara ɲuman kɛ n'i ka dugu y'a don ye n'i ka commune y'a don ye n'i ka cercle y'a don ye n'i ka réseau y'a don ye alhamdulillah Bagunu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka vocali 1000 ni kɔ ci ma ko n bɛ sira min kan ko tiɲɛ sira don ko n bɛ sira min kan ko danbe sira don ko n kana n kɔfilɛ ko bɛ n kɔ fo saya o b'a yira k'a fɔ ko baara bɛ ka wolo hɛrɛ la bonya b'an kan bi i y'a faamuya wa danbe b'an na bi bɛɛ bɛ k'a lamɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'i bɛ tiɲɛ sira kan mɔgɔ bɛ k'i fɛ n'i bɛ nkalon sira kan i tɛ mɔgɔ i ɲɛfɛ i tɛ mɔgɔ i kɔfɛ Bagunu ka halala fils de Bagunu ka Bagunu cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen fɔ ni ala n'a kira sɔnna an b'an seko kɛ Bagunu bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na an b'an seko kɛ Bagunukaw bɛ se ka lafiya cogo min na an b'o sira de kan hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ Buba Tarawele k'i fɔ k'i wale ɲuman dɔn merci beaucoup la famille Seydi Sissoko k'i fɔ Zesika Mete k'aw bɛɛ lajɛlen fɔ merci la famille